obedi au bela jilema au fefebe ka foni wati nani okele no kaka radio butoka munumunu ninga bla bikonoto ani sheki anando kan fe sheki da kaufu au ka kanuna kaufu au ka danela ka klaka aufu au ka sugantili la ka nyeshi onma la seli on ba ke ka bo bananga bugu zone commercial douani ale ko feti choy tene tarata ninga tabla arabala ne ka wolon vla no danango shira kuna fuli olubedi sabula kuna fuli ale fenye femi nabifa kasore madore blaida ma kuna fulle agausani ma kuna sirile kuna fuli dilen ko fe kasira di awma ndege juru sira hakilna mimbe awla faso jolila aw be suko fo chugumina nyema Umar Mariko akembe ka bara mbela jelena koloshi draman tangara nege krafe abebolo Sheikh Shidibe ay plateau labe jangene jara Joe Biden bana magaw ga nyeja afari jolembate aka ngadalente afari jolembate aka ngadalente ni kle korotara doni abina ame jega do ke alsa alaka bana ka afienbo alaka bana ka afienbo Rabajalo mas Jack Boer nebia ame fuli ni jamni ka lâché lameba bela jelema munumbe jimunga na je Facebook sans fait Zeno sans fait YouTube sans fait WhatsApp sans fait ambe fuli ni jamni ka lâché ni bela jelema nga plateforme fa Telegram ani ato bela jele presse en ligne yo jimunga ina bana ibaye ni bela jele ne sans fait ambe fuli ni jamni ka lâché mauma munumba la me kligan fait munumba la me choufe radio munumbe sigi akan jamana fantan nani bela jele fe ambe fulini tanni ka alashe u bela jelema o ka damine yuwaru kado kurumare kado kolongono kata nyono kata kita kata nyoro gaufe yanfoila kolonjeba silenge dugo be sha ka fara jo munumbe nube jemukai ka shiga ka ambe fulini tanni ka lashe ubela jelema ka faso don fenefo munumbe faso kokanala ambe fulini tanni ka lashe nunumbe ma nando na kai ka ufe ambe fuli amadi nyangla ka uluka demba ya ma bela jelema ni wati na ka chokorobafo ka fuli ka di segu nyangma ka lagare fo no ye Bouakar Nyang ambe jeka duauke o driver ka fo femiye uleka jo obeshena ambe domine ko bi Bouakar Nyang conseil de malien de chargeur ka eta ambe fulini tanni ko o lâché ama dra femiye are no femau o are baranyo ulugo ko aki ikambo ko sabula ko barata chuko kai kuye sanfolo munu kalfa la ko baranya no la foka tafo atoti o kaka temenai malikote abe jotani ni beiga ketaka ke chukula dro dramani barabana ambe fulini tamni ko ulase ama ko anyan ka akorkefo ko gatemeni barai ko atachugo ko akai fashedo meta uli inofe yoro ka fokuni ete anyete mawrela vaira ka foko barata chuko kai obe faso ko fo be klenia ko fambe fulini tamni ko olashe ama draka do duan gono nando na duan gono ambe duani barakela bela jilenfo duan nyama ba ambe fulini tamni ko olashe ama dramani korole aye bara bla yoro mina o kukura ko akatana yenyefe korole ya bla yoro mina kukura ka aka atai ninga tani barawi recruitment kumeshena otemega keni barawi wala sa bela jile mishega isha go soro baraw kwa ke jona jamana be dinga mi ngono bi bela jile be aklama ni ando ngai ha ambe fulini tabni ka di sente kono alu badra na nakasi chokroba nyuma kani sokoma nanya lefu amedo miridi disirigi kono nando nai baiba kafulini tanni ko lasi ama madam che alfaruk distribution kono ambe fulini tanni ambe ulasi ama ni wati na nanye alefu
ame fuli no alhaji amidu nangolo jamtene musa kulubali balde brek tandare musa balate bala jamfa ame fuli ni charni ko lasama docteur ba mopti aklobana anyebana ame fuli ni charni ko ulase ama ni watina nanye docteur fo ame klaka docteur wore fo no docteur cham kalabankura aklobana ame fuli ni charni ko ulase ama ka foli ka adi mariam traore ma trésor kono ka bintu jawara fo mohamed maiga edem kono mashire magaji Cheikh Diallo Cheikh Sidibe Bamusa Traoré Bazou Major ame fuli ni tabni amba alashi nunun bela jele majagarja konate aga fuli obia ka Cheikh Sidibe fo ka mori kulobali ka afo amba kanu maga dole kani shugama ka banya galenfo muna shirifu haidara ka shirifu muso toglenfo ko a haidara kaja bachili aga fuli biya Adam Jabati ame fuli ni tabni ka alashe ama shugmadaina ame fomba la battante msograwanyma ame fuli ko olashe ama Mohamed Draman Traoré l'excellent kani shugoma nanya lefu ame fuli amadi katika uma uklobana ni watina kakatina lamini bela jilenfu kudi shugoma ablay kamate ntergedo ame fuli dama lafia bugu ka koyamsho ka afo ramaka gata kono de oubien c'est déjà fait voilà gata tu ogana ça c'est la prise de cuisine non oubien bon comment on l'attend hein? Voilà des pintades bien cuites ok kroblo ame foli ni chabni ka alashe ama 700 blo ani katiblo ame fuli ka alashe ubela jilemani watina ka saramfo ka salifu safi wage anafuruge li ame fuli di uma shogomadaina nanyo ulufu Drisa Sanogo ani afrumuso Maimuna Kamara ame fuli di nunu bela jilema alasan befo aga pharmacie na kalame ba bela jilemfo driver sure ki bolo boaka ni yandungai angata Dramani katakadani Musa aka fuli obia kuna fuli ale debe mafa kasoro imadore bla ida ma kuna fuli aka usani ma kuna shirile ni andunani kuna fulu ye ibaye kafo amita hotel de la Miche okonolala dra ibaye shigi kunkele ndoi hotel de la Miche okonolala shigi mi ni abe moptika o mamunumbe ni olu ka barabe do lakana o okumun kono krankrene ala commissariat Dramani katashe feminye brigadi katashe fo protection civilement daduna ni bela jelena kalaje mopti marakono femiye commissariat protection civile ani brigade territoriale umago bejo femununa o ko obara ko ulu kalanke oka kasika foke oka oni o dona watimina feminganga bla ukaboloka obara okake ibaye kafo ode kumeshe na be fomima ko atelier de restitution et de validation du rapport provisoire des besoins des commissariats et brigades de Mopti dra abara ulu koni kunchera o femimbe no obeseka jo mahaklife wulikirani femunuye akokono lala dra ibaye kafo fomima ko le renforcement des effectifs et la formation adéquate des hommes dra ode ka makurauta ninga olu fara matoka ayirala ka fugo jama kadwa o ka makura ko olu tokosebe ko fara polsuka ko ofra protection civile mauka akaja ko ofra gendarme mauka wala sa ubisika bara ko oke akechogola ayirala fene femi musolaka ko o ka dogo commissariat ko no Mopti ko ka dofra ambalaka ka kla ka dofra musolaka ka brigadu gendarmerie olu fene kono lala ibaye kafo nimbara ko fole keneka o PNUD olu fene kumbe kenekono chukoya mina ka demeni demeta ka anga jamana ka ashegere shigikera o bokera ni kuma munuye okuyuni Dramani kuna foli ali de morofa kasore mafere blaida
ate o ye tiɲɛ ye maa kunnafolilen a ka fisa ni maa kunna sirilen n'an taara ni kunnafoliw ye i b'a ye k'a fɔ Dramani fɛn min ye an ka wolomasiri tabaw olu jaba la u y'a lajɛ ni ka communiqué kɛ communiqué min b'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ u y'o kɛ Mopti mara o kɔnɔla la a wulikajɔ a kɛra tare sabula a kɛra sababu ye ni ka ko to maa dɔw la maa minnu bɛ yen ni maa caman y'a faamu k'a fɔ ko u ka baara a bɛnnen tɛ dɔwɛrɛ ma bamanciya walew olu kɔ wulikajɔ min kɛra a kɛra sababu ye fɛn min ye an ka wolomasiri tabaw fɛ ni ka maa 14 bɔɲɔgɔnko siga kelen don minnu na k'a fɔ ko baara wɛrɛ t'u la fɛn min ye Dramani bamanciya wale o kow kɔ wulikajɔ min kɛra an ka surasiw fɛ i b'a ye a kɛra avion na Dramani a tilala ka kɛ sen na ka larawulili kɛ duguma avion fɛnɛ bɛ sanfɛ nin kɛra ɲɔnɔ mara la i b'a ye maa 14 siga kelen don minnu na k'a fɔ ko u bɛ bɛnmanciya wale la olu kɔni minɛra ni ka u bila bɛrɛ la nin b'a to ni wulikajɔ min ni a bɛ sen na an ka jamana ɲɛmaaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye an ka wolomasiri tabaw ye cogoya min na Segu mara a ka jɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana o sɔrɔ cogo min na an b'a f'u ye ko baara tacogo ka ɲi k'u ka taa n'a ye. Dara i b'a ye k'a fɔ tubakurakaw olu ye kuran sɔrɔ kuran min ni a bilal'u ka bolo kan a kurubɔnkari o baaraw o kɛra sibirido an ka minisiri fɛ minisiri min ni ale ka caw ɲɛsinnen don kuran ji ani dugujukɔrɔ nafolo olu koɲɛw ma premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale yɛrɛ de tun kan ka ye kɛnɛ kɔnɔ nka i b'a ye k'a fɔ baara caya kosɔn ministre kelen ale taara n'o ye énergie ministre baaraw kɔni kɛra ka kuran ka a bila fɛn min ye tubakurakaw olu ka bolo kan cogoya min na sɔrɔ ani lakana sabula nin bɛɛ lajɛlen sirilen don kuran na cogoya min na nin baara bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ a kɛcogo la a baara a diyara fɛn min ye tubakurakaw ye kosɛbɛ ministre kɔni y'a jira k'a fɔ ko maaw ka to ka u ka facture sara ni facture sarala ko bɛ a kuranko a mɛn si la bɛɛ bi i sago sɔrɔ Dramani. Awɔ i sɔgɔ Pise FM na e fɔlɔ de b'a mɛn k'a faamu ka tila k'a ɲɛfɔ tɔw ye. Dramani kunu mawuludu a ɲɛnajɛw olu kun cɛra hali n'o y'a sɔrɔ kalo in bɛɛ ye mawuludu kalo ye ɲɛnajɛ minnu bɛ sigi a la Dramani ka tila ka ala ta ni ka o fɔ maaw ye i b'a ye k'a fɔ o baaraw olu kun cɛra premier ministre n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga a ye wulikajɔ kɛ ni ka taa i sen jɔ a kɛnɛ dɔw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la a yera fan min na o de ye 26 mars i b'a ye k'a fɔ Ansardine ɲɛmaaba Sheriff Usman Madani Haidara ale kun kɛlen don ka wele bila Dramani jamana silamɛw ma 26 mars o kɔnɔla la Dr Choguel Kokala Mayiga a donna kɛnɛ kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko ale nana jamana ɲɛma a ka ci la a nana ni kana duwawu ko o ɲini cogoya min na u bɛ se ka duwawu k'o kɛ silamɛw ka duwawu kɛ a ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ an bɛ don min na ko bi Sheriff Usman Madani Haidara ale de ye Haut Conseil islamique o ɲɛmaaba ye Mali silamɛw ka tɔnba n'a ma ɲɛ ko o ɲɛmaaba don duwawu o bɛ se ka kɛ cogo min na ko sabula ŋaniya wɛrɛ tɛ olu la ka jamana in ka a bɔ dingɛ kɔnɔ ŋaniya wɛrɛ tɛ olu la ka jamana in ni ka a dugukolo bɛɛ lajɛlen lasegin an ma k'i b'a ye k'a fɔ ko o wulikajɔ min bɛ sen na ko a tɛ taa ladilikan ɲumanw kɔ a tɛ taa duwawu kɔ ko maaw ka duwawu ko o kɛ u ye cogoya min na baara min ni u bɛ a kan bi a bɛ se ka sira sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ duwawu kɛra ladilikan caman o fana dira u ma ministre min bɛ yen ni ale ka caw ɲɛsinnen don an ka jamana a diinɛ kow ma ale fana ye wulikajɔ kɛ ni ka taa fan caman fɛ
ibaye ka fo duwawu kunin kɛra jamana ye an bɛ jɛ ka duwawu de kɛ Dramani a duwawu kelen kelen Ala ka a bɛɛ lajɛlen minɛ Ala ka a bɛɛ lajɛlen minɛ Ala ka Mali basigi k'a kolo suma k'a k'an sago ye hali n'o y'a sɔrɔ bɛɛ sago t'o ye kunnafoni ale de bɛ mɔgɔ fa ka sɔrɔ i ma fɛn wɛrɛ bila i da dara kow bɛ ka ja han kow bɛ ka ja i b'a ye k'a fɔ maa caman bɛ ka faamu sɔrɔ kow la maaw bɛ ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi k'i bolo di ɲɔgɔn ma Dramani o dɔrɔn de bɛ kɛ sababu ye ni ka jamana in ni ka a bɔ maa caman y'a faamu jango sifinnakaw denmisɛnw caman y'a faamu bi k'a fɔ ko o dɔrɔn de bɛ jamana ni ka a bɔ bolo la tiɲɛ don hakilinaw tɛ kelen ye an ka jamana kɔnɔna la yan kuma caman hakilinaw olu bɛ ɲɔgɔn jɛ nka n'i ye ko ta k'a lajɛ jamana bɛ dakun min kan bi an k'an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka jamana kɔnɔna la yan ni ka an ɲɛsin kɛnɛmajuguw ani sokɔnɔjuguw ma jamana kɔnɔden caman bɛ ka o de faamu an bɛ don min na i ko bi dara o de la i b'a ye k'a fɔ juma natɔ bɔli a bolodalen don a bɛna kɛ boulevard de l'indépendance a sanfɛla la bɔli bɛna kɛ ni juma seliw banna boulevard de l'indépendance a sanfɛla la Dramani denmisɛnw caman ye faamu kɛ professeur Clément i b'a dɔn Clément PCC voilà Clément a n'a ka jamakulu ye kɛnɛ kɔnɔ le professeur a fɔ kelen filanan ministre kɔrɔ grand tɛ di Mohamed Saliya a bɛ ye kɛnɛ kɔnɔ ale fana ko k'a bɛ wele bila grand mɔgɔw ma k'an bɛ yɔrɔ min na ko bi ko jamana ko f'a ka jɔ o tɛ fila ye dara sabanan o ye Nusa i b'a dɔn Nusa Front africain pour le développement o ɲɛma Dramani ale yɛrɛ taama da fɔ dɔrɔn ma dɛ a ko don jumɛn ka ɲi k'an bɛ se ka jɛmukan sigi don jumɛn ni ka a ka i hakilina ni ka o fɔ Maliko la ka tila ka maaw wele maaw ka bɔ kun jumɛn na a bɛ maaw wele maaw ka bɔ ni ka taa dɛmɛ don Dramani ko tiɲɛ caman bɛ ko la maaw tɛ min kalama k'a bɛna o tiɲɛw ko o da maaw tulo kan o la an ye o jɛmukan bila sini su la sini su Nusar an n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɛgɛ kanɲɛ 21 waati a bɛna maaw wele a bɛna ɲɛfɔli kɛ maaw ye cogoya min na bɛɛ lajɛlen k'i ɲɛsin jumadon bɔli ma k'a nafa ka bon fo ka taa fɔ a to ten denmisɛnw caman de bɛ yen minnu bɛ k'a faamuya i b'a ye k'a fɔ o fana ka bɔ a la Dramani a tɛna mɛn bilen a tɛna mɛn maa dɔ bɛ yen a bɛna wele ni ka ci d'a ma k'a fɔ k'a k'i mangun tɛ sa an ye kibaruya sɔrɔ a bɛna wele ka ci d'a ma k'a k'i mangun tɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ko an ka ɲɛsin jamana baara ma k'a k'i mangun tɛ tile fila in don han a tɛna mɛn yɛrɛ bilen k'a wele k'a fɔ a ye k'a k'i mangun tɛ ko an ka jamana bɛ bolola jamana a bɛ se ka bɔ bolola cogo min na ko baaraw bɛ ka kɛ o sira fɛ i sigi i tulo kɛra bɔ sigi dɛ a bɛna wele ala tɛmɛ n'a ma ladilikan kɔni mɛn a bɛ jɔ yɔrɔ min na a bɛ gɛn ka bɔ yen ko bɛ ka diya sisan dɛ n'a ma ladilikan nin mɛn a bɛ jɔ yɔrɔ min na a bɛ gɛn ka bɔ yen an tɛna tɔgɔ fɔ fɔlɔ an t'a tɔgɔ fɔ nka bɛɛ bɛ kulu kuncɛma la bɛɛ b'a dɔn ko o ye fuga ye a bɛ nin cogo in na voilà o kama i b'a ye k'a fɔ Nusar ale bɛ yan sini su fɛ faamu min bɛ a la bɔli la a bɛna o ɲɛfɔ mun de la maaw kan ka bɔ a bɛna o ɲɛfɔ a bɛna maaw wele ko maaw ka bɔ o tiɲɛ caman bɛ yen ko olu kun t'o kalama nka u bɔra o kalama an bɛ don min na i ko bi k'olu y'a ye ko fara ɲɔgɔn kan o dɔrɔn de bɛ se ka jamana in bɔ ko maakɔrɔw k'u ta kɛ duwawu ye ko nin ye sifinw yɛrɛ ka kɛlɛ de ye sa tabarikala maakɔrɔw k'olu ka duwawu kɛ maakɔrɔ ka ɲi warasu ɲɛ ko nka ko nin ye sifinw de ka kɛlɛ ye Mohamed Saliya Nusar Clément yɛrɛ ko k'ale tɛ foyi fɔ bilen fanga in ma
ko ni jamana bɔra dingɛ kɔnɔ ale bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ n'a ka yuruguyurugu kɛlɛ ye k'ale yɛrɛ tɛ foyi fɔ bilen ko bɛɛ ɲɛ bɛ fɛn min na ko de an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni ka an disi k'a da maa minnu bɛ fɛ ka jamana in ni ka a bɔ a minɛn kɔnɔ o tabarikala o Pise FM labilalen don aw ye sira b'aw bolo o kama an ye sira an y'o di 9h ma n'i ko Mali ko dɔrɔn i bɛ anw jɔlen sɔrɔ n'i ko Mali n'i kɔfilɛ i b'anw jɔlen sɔrɔ i kɔ an ko 9h ma ko komi alamisa Ben ani Kuyate bi yan e k'i ta kɛ araba ye o tɛ sini ye sini su ne ka ye 21 a bɛ na a bɛ kuma heure 2 kɔnɔ a b'a ta fɔ hakilina min b'a la faamu min b'a la fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ a bolo maaw bɛ se ka bɔ cogo min na an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ko nin tɛ yɛrɛ wolo dɔrɔn ka kɛlɛ ye ko bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ko kɛlɛ in ko a kan ka taa o sira de fɛ sokɔnɔ jugu o dɔnna ka ban kɛnɛma jugu o fana dɔnna ka ban mun tora ka fara ɲɔgɔn kan ni ka jɛ k'a kɛlɛ n'i ka bana n'i y'a dɔn fura sɔrɔli o man gɛlɛn bilen o de kama i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ o bɛ sen na cogoya min na a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲa monsieur le maire an bɛ foli ni tanuni an b'o o lase a ma commune Sisi a mairie kɔnɔ Saka Kone Saka i ni sɔgɔma a b'i fo nin waati in na voilà dara i b'a ye k'a fɔ alamisa ne m'a f'i ye n ko jamana in a ka di fasodenw ye a ka di fasodenw ye an ye kule bɔ yan k'a fɔ an bɛ to ka jɛmunkan an b'a kɛ salle de kɔnɔ a salle anw ta tɛ an b'a louer de jama ka na jamana jɔ kuma ka fɔ dara fɛn min ye faso in kanubagaba dɔ bɛ yen jamana in ka d'a ye a kanu b'a la kɛlɛ min ni a bolo dalen don dara kɛlɛ in a ko kɛlɛ in bɛ ka taa a jimi sira fɛ wa a y'a jira dara a ko salle a b'a ta an ye a bɛ salle ta a bɛ ji ta a bɛ boisson ta a bɛ salle ta a bɛ ji ta a bɛ boisson ta ngo tabarkala a tɔ tora jumɛn de ye sisan o ye lɛrɛ de ye ɛri 2 t'an bɔ dɛ an bɛ fɛ ka taa de fo ka kibaruya ka cari kunnafoni ka di maaw ma a di cogo la maaw ka sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan juma don an ka taa ci di k'a yira diɲɛmaa la Nations Unies CEDEAO dara Nations Unies bɔra yan sisan minnu bɔra yan sisan u bɛ taa compte rendu de kɛ u nana u ye min ye u bɛ taa o fɔ n'u taara o fɔ u bɛ sɔrɔ ka décision ta u ni CEDEAO bɛ jɛ ka décision ta ɲɔgɔn fɛ décision jumɛn don ala k'a jɛ an ka jamana la an kana an sigi ni jali dɔrɔn ye dɛ sabula an jugu ka ca a délégation na an jugu maa minnu bɛ yen bi n'u ta an ka an bɛ ka taa cogo min na an sira min ta sira kura min ta ni u fɛla ko tɛ o b'a la décision wɛrɛ bɛ se ka bɔ a la nka a mana kɛ cogo o cogo ye an jɔlen ka to a mana kɛ fɛn o fɛn fasodenw faso jama an jɔlen ka to kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ bi fɔ o de kama alamisa babu an bɛna sigi n'an ye babu sigi radio caman bɛ yen Dramani o farala an kan a baara la radio caman ba a bɛ cari ka fara bɔlɔlɔ siraw fana fɛ a bɛ cari heure 2 kɔni ka dɔgɔ an na dɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la o ka jɔ dɛ k'a fɔ maaw ye sa ni an bɛ se ka min fara heure kan o ka fara a kan heure 2 ka jɔ anw se ka heure 2 di fasoko kɛlɛ a ma deli ka fɔ an kɔ an se ye min ye o y'o ye a tɔ sa dara o bɛ jama bolo ni jɛmukan bɛ ban an bɛ numéro di maaw bɛ se ka dɛmɛ min ta ka ni kɛlɛ in sɛgɛrɛ cogoya min na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ a ka kɛ ten dara kunno Amidu Boli a ka kosow ani a ka kasaw k'a k'u cɛ a k'an ka jamana k'a bila pewu CEDEAO ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yan dara k'a ka taa jamana in a kununama n'a bilama hali n'o y'a sɔrɔ i dusukun finnen don hali n'o y'a sɔrɔ i tɛ fɛ ka tiɲɛ ye i b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ko dɔ bɛ ka kɛ hali n'o y'a sɔrɔ i tɛ fɛ ka tiɲɛ ye i b'a dɔn k'a fɔ ɲɛdɔnna min tun bɛ ka kɛ an ka jamana la caman bɛ ka bɔ a la i b'a kɛ dɔrɔn i bɛ jaabi a yɔrɔnin hali n'o y'a sɔrɔ i tɛ fɛ ka tiɲɛ ye
i kan k'o ye i dusukun ka fin kirikiri i b'a fɔ charbon i kan ka o yɔrɔ ye k'a fɔ ɲɛdɔnna dɔw de tun bɛ ka ta k'an ka jamana sɛgɛrɛ a banna maa minnu bɛ yen an bɛ don min na ko bi n'u bɛ kotigiya la tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la u bɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la i y'a fɔ dɔrɔn i bɛ jaabi i bɛ wele ka na n'i welela ka na i bɛ ɲininka i dalakan na o kɔfɛ a bɛ sɔrɔ k'a fɔ k'i an ka jamana bila o de kɛra amidu bolila sɛgɛsɛgɛli caman y'a jira k'a fɔ Dramani ko a bɛ k'i da don ko la ko min ni a da donna ko tɛ dan de bɛ maa la ɔ tiɲɛ ye kɛlɛlafara ye nka f'a ka ton ta la ko wɛrɛ b'e kɔnɔ o kama an ka jamana ɲɛmɔgɔw kun sɔminen don a la kabini waati jan o kama u ye kangari caman da ye k'a fɔ ko i bɛ duguduguni dugu baara min na i bɛ jijukɔrɔ baara min na an ka jamana kɔnɔ a sera dabila ye ten sa i jɔ dara i b'a ye k'a fɔ ko siga kɛra a la k'a fɔ ani maaw bɛ ɲɔgɔn fɛ an ka jamana kɔnɔ maa minnu bɛ yen fanga min bɛ sen na bi n'u bɛ fɛ ka bisi basa don a ka baara la n'i y'o maaw ta k'a lajɛ maa gansanw b'o la dara politiki maaw b'o la journaliste dɔw yɛrɛ b'o la Allahu akbar kibaruya in mɛnni an fɛ an wulila an y'an ka sɛgɛsɛgɛli kɛ kibaruya in mɛnni an fɛ an wulila an y'an ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ɔ dara ko journaliste dɔw fana b'a la a n'olu bɛ bɛn a la ɔ kuma cɛjuguw bɛ ta ni ka fɔ an ka jamana ma o n'olu bɛ bɛn a la maaw bɛ se ka papa cogo min na mangoya bɛ se ka na maaw hakili la cogo min na ka ɲɛsin fanga in ma o baaraw o bɛ kɛ u fɛ Allahu akbar ka kɛ gɛrɛn k'i yɛrɛ furu fara ɔ wari kosɔn k'i faso k'a tɔnɔmada wari kosɔn i fa i ba i buranakaw i denw kabini i bɛnbakɛ olu bɛɛ barajuru ni u tonso bɛ jamana min kɔnɔ e ka sɔn ko o tɔnɔmada maa wɛrɛ ma ɔ ko wari ko bɛ tɔrɔmɔɲɔ dɔ d'e ma tabarikala an b'i fo a la an b'i fo a la an kɔni tɛna se k'e gɛn parce que e ye faso den ye an tɛna se k'e gɛn ɔ nka i kɔni ye baara min kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko k'a daminɛ i bɛnbakɛ la fo ka n'a bila i si bɛɛ lajɛlen na u bɛɛ tigɛr'i la i kan k'o bila i kunna k'a daminɛ i bɛnbakɛ la ka jigin o tɛ se k'u kunkɔrɔ ta k'e filɛ bilen i y'u lamalo i ye bulonda lamalo i ye faso lamalo i ye mɔkɛ lamalo i ye bɛnbakɛ lamalo i yɛrɛ i ye bulonda yɛrɛ bɛɛ de lamalo ka kabila bɛɛ lamalo e ka sɔn ka fara maa kan ka sɔn ka fara maa kan tɔrɔmɔɲɔ kama ka sɔn ka fara maa kan ɔ i faso ka a buruja Allahu akbar an b'i fo a la ɔ an bɛ jamana ɲɛmaaw kɔnɔ u ka kunnafonidilaw u k'u tɔgɔ d'an ma sabula jamana denjugu a kan ka yira de bɛɛ bɛnna i ka denjuguya kan i kan ka da kɛnɛ kan k'i yira k'i da lɛfɛ kɔnɔ ba jɛnɛ ka lɛfɛ kɔni k'i yira diɲɛ maa la a kan ka kɛ ten de a kan ka kɛ ten de dɛ ɔ ko politiki maa dɔw olu ta bɛ faamu a ma balana kabini waati jan sɔmi kelen do politiki maa dɔw la olu ta ma balana société civile ɔ olu fana ta bɛ faamu ɔ nka kunnafonidila Allahu akbar daranko ni surasi de ye kelen ye n'i bɛ faso kanu yɛrɛ ɲini fɔlɔ i b'a ɲini surasiw de fɛ yen fɔlɔ faso kanu n'i b'a ɲini o min sɔnna ka taa i disi k'a da kogo la ka jugu kunbɛn i b'a ɲini olu de fɛ yen fɔlɔ ɔ ne bolo n ko kunnafonidila n ko surasiya a n'o ka surun ɲɔgɔn na ka jamana kɔnɔdenw k'u bɔ fili la ni kunnafoni jɛlen a sɛgɛsɛgɛlen ɲuman ye ni ka a di o ma dara i ye kɛlɛcɛ de ye dɛ parce que ka kununi ka maaw la kunu dara baara ɲɔgɔn tɛ dɛ kunnafoni de bɛ maa fa ka sɔrɔ i ma dɔwɛrɛ bila i da kunnafoni ale bɛ hakili ka a nɔgɔ don ka a jo
kanyuma ani juguma ko obonyona la fuko mala so mine shubayo ngani e ga barakera ka farama doka mamunu ni jamanai a dafrile ne ndigi bula dafrile parce que ma fotene o de fora communiquer kono ka jamana ka déstabiliser feminye Ablay Diop anga ministre ayo defo o ki dado kula dande be ika barala o ki idado kula komini atinye sella foka janfare tasaka nyeshi anga jamana ma o klesa ba dirama dokon borala o atoy shinne kanga ka dai akata biyere kanga jamana twanye chere la naka gregre akata ka jamana twanye amidu boli oh dra feminye aka chakeda mawye no e sheda we o lugo kuba ajate ka foko sirawo ka chide krenkre ni korodo anga jamana kono waira ka fogu yera jerani ageni oh comme ugu jerana o majenayo atina shiga ngo jamana kono ble sidawo mado ko ningo o ku ya famu kuba ajate sidawo ka lashigi den koroy anga jamana kono sabula baraw bana makura minga ngabla nola obeta o ningo obla anola koga ko abetu bara la sidawo kono ya au ka ko ya ubulo nga ko ni hanga jamana kono aka yambla afarati ote voilà dra nega juru labla ante bita kuma chaade nega juru labla 20 adi mauma imam bubula befu krokasim befu allo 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 ansoma wa masawa sumo bedi roma chenta zo i chenta kumde mande tigiru tabarkala ifo ajaranye manga chejan vira mbala chejan abe ci dowla note fari ko nin commencera ka jo ça c'est yalla ko amina rabbi abi fo kusoga ajaranye kulokani koko radio islamique abiga kuma kan la tinambe fo la suma ame kulokani ka befu jisi befu aklobela mam bugula fo kusoge fo toma ne bi se ka fo alhamdulillah bi nga tiendo segama parce que muna ya fongo journaliste be aka jekulu la ku ka barate dore ka funu di ka sigira mo hakili wili chendo bon nala chendo sigine ma bi o fodati dore o ya audio tabarkala a foroka na radio so kilin kaya duga te quoi journaliste bi na fo ni misirma mo mba ka bere mina ka takamana yi anga faso kona ya mo min ma 7 kala ndafo no nazara kala yi ko techa donc journaliste do luka nyamina kala yi o bitani fe journaliste do wulo blast o kuna funi bon mo kange blast e ka bere mina ka tane na tarne dinga la ku boka sa ta ku siraka ibe bi be tibi ibe bi bo journaliste do kana Allahu akbar yama ko complicité mu ko wara fene de politique mo jugu ani société civile jugu donc jamana sembe niveau mapi fo to di ka foyer angi todo angi kele iko fo ambi kenema jugu kele tugamina abana o de bi jamana kisi tabarkala de be do ko ka do sodi ni ala sonam parce que kele bi mo blala de ayi edi chaman tigerala profen chaman dirawma awo shimine atsegala kali bon ne be mi fo transition mo fene komi jeune minnu bala n'u ye an ɲɔgɔn jeune ye n'anu jɛra ka kɛlɛ kɛ yɔrɔ anw ye kɛlɛ kɛ mais an tɛ place la o bon halisa an b'o kɛlɛ kelen kɔnɔna na malgré que gɛlɛya b'an na mais an b'o kɛlɛ kelen kɔnɔna na tan don mais u k'u hakili to pise fɛn min na k'a fɔ a ye degun min sɔrɔ donc m'u deli u fɛ u k'u hakili to o la anw tɛ mɔgɔ ko koyi n'u sar ninnu ni tilema ninnu n'u segira u bisimila ayi u bɛɛ b'a la ayiwa o bisimila anw fana tɛ fɛn f'u ma tuguni a banna n'u nana kɔni an ka jɛ faso kɛlɛ an k'o kɛ a banna tɔmɔ an tɛ fɛn f'u ma o bisimila ko kɛlɛ min ni a bɛ sen na ni bɔli min bɛna kɛ jumadon ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ko tiɲɛ dɔw bɛ yen mɔgɔ caman bɔra o kalama voilà ko bɛɛ lajɛlen de ka i sen don a la n tɔmɔ mɛ fɛn mɔgɔ kɛmɛ k'an tɔɔrɔ dɛ jɔnni ne bɛ mara nisuma bon an bɛ tila k'a ko ɲɛɲini an bɛ tila k'a ko ɲɛɲini merci an b'i fo 20 20 18 65
20 20 18 65 o ye nɛgɛjuru sira ye. Allo allo an ce ni sɔgɔma Mas. nba n b'i fo. Yuban Daw. n b'i fo. ka Bugula fo. ka Biye Sidibe fo. ka Burama Tiɲɛta fo. ka auditeur cɛman n'a musoman n b'u bɛɛ lajɛlen fo. bɛɛ tulo b'i la. Mas ne hakili la. ni kɛlɛcɛw bɛ jamana kɔnɔ. journaliste a filanan de. a filɛ dɛ. sabula gɛrɛkɛyɔrɔ jamana kɔnɔ a mana ɲagami o. bɛɛ bɛ boli ka don i fɛ yen. Wallahi. mais journaliste de b'a ni di. e de bɛ taa ko ɲɛɲini. a bɛ taa reportage kɛ. Wallahi. bali bɛ dɔw sɔrɔ. donc o de b'a yira u ye kɛlɛcɛ filanan ye après les militaires. a filɛ dɛ. donc ni journaliste ka kuma. Uranda. Mil Colline na. a kɛra. journaliste de Uranda ci. a ye jamana ci. a ye jamana kunturu génocide bila yen. a kɛra. milliers de morts. donc journaliste bɛ se ka jamana ci ka tɛmɛ sɔrɔdasi kan yɛrɛ. a ko filɛ dɛ. ni journaliste ye kuma ɲɛnama fɔ. a bɛ jamana jɔ. i y'a ye. mais ka fara mɔgɔ juguw kan. k'i ka jamana ci. i ye min fɔ hali i fu fa fu an b'a don a tulo la. tan don. donc très rapidement. ne bɛ min fɔ gouvernement de la transition ye. mɔgɔ o mɔgɔ n'a b'a la. u b'a kɛ. ka listi bɔ. u bɛɛ tɔgɔ di. a banna. u bɛɛ tɔgɔ ka fɔ jamanadenw ye. jamanadenw k'a dɔn désormais. mɔgɔ min bɛ jamana fɛ ni min tɛ jamana fɛ. a bɛɛ ka dɔn. il est temps Mas mɔgɔw tɔgɔ ka bɔ dogo la. non tan don. il est temps mɔgɔw tɔgɔ ka bɔ dogo la. tan don. sabula an tɛ se k'an ka jamana to mɔgɔw bolo u k'an ka jamana ci. u k'an ka jamana ci. bon n bɛ min fɔ. yɛrɛwolo debout sur le rempart. Mas malien bɛɛ fɛn fɛn b'i yɛrɛ dɔn Mali kɔnɔ fɛn fɛn b'a dɔn k'i bɛ Mali fɛ dusukun na. bɛɛ bɛ yɛrɛwolo kɔnɔ parce que yɛrɛwolo tɛ dɔ wɛrɛ ye o. mɔgɔ mɔgɔ digne de son ses parents. a banna. a kɔrɔ y'o dɔrɔn de. donc mɔgɔ mɔgɔ ye yɛrɛwolo ye jamana kɔnɔ la k'i b'i ka jamana fɛ. i b'i yɛrɛ ye nin kɔnɔna la. donc an fana b'a fɔ an balima min. c'est à dire ko fili man jugu. mais ka segin à la raison. o de ɲɔgɔn tɛ. a ko filɛ dɛ. donc an balima minnu. an ka jɛ an ka nin liti kɛ ɲɔgɔn fɛ. u yɛrɛ y'a dɔn ko Mali ko de bɛ yen sisan. yɛrɛ ko tɛ yen. donc an ka jɛ an ko Mali ko in dilan. ni après. ni kojugu min b'a sen kɔnɔ. an tourne on dit les linges sales se lavent à la maison. fininɔgɔ bɛ ko so kɔnɔ. donc n'an tilala tuma min na. an b'an ka fininɔgɔw ko so kɔnɔna la. a banna. ne kɔni ne b'o ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ. merci beaucoup. vendredi don mɔgɔ mɔgɔ hali ni tɛ se k'i sen jɔ place de l'indépendance la. hali n'i bɛ tɛmɛ i ka mobili la. i ka klaxon kɛ. pour que k'i ka soutien yira en faveur du Mali. minnu bɛ carré kɔnɔ ka hali drapeau dɔ ɲini ka yaala n'a ye pour montrer leur soutien au peuple malien. vraiment je vous remercie. Idaou, merci. 20 20 18 65 20 20 18 65. Allô. Mas ni sɔgɔma. Somɔgɔw bɛ di. Kamsogo do ka bɔ Banabugu la. I kamsogo. Ala ka lafiya di jɛngɛnɛ ma. Ya Rabbi. Mas ne y'o de fɔ. La presse institutionnelle c'est le quatrième pouvoir. Tan don. O y'a dama ko wɛrɛ ye. Halisa ni a fɔra ko faso jugu. Ni k'a fɔ ko journaliste dɔw nana ka na t'o la. K'a fɔ k'a bɛ faso janfa. Jango an faso yɛrɛ bɛ position min na bi. An yɛrɛ bɛ k'a ɲini an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma. Wallahi. Ka politique ko nin to yen pour ka faso nin bɔ nɔgɔ la. Mɔgɔ bɛɛ tɔgɔ kun ka ɲi o janfa la fo journaliste. Fo journaliste tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la. Voilà. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la. Mas n'a segin kɔ dɔɔni. K'a fɔra ko Bazoum bɔra ka taa Burkina FESPA ko la. A kun b'an kɔnɔ k'a kun taara Sirimawajɛ la ja taara ka taa fɔ Christian Ba ka bori de ye. K'u ka fara ɲɔgɔn kan ko don kelen si kana fara anw ka transition wagati kan. A y'o fɔ a y'o fɔ. A tɛ nin ye bi Boli ma a ma fɔ ko Boli ka yɔrɔ bila. Ayi a fɔra o fɔra yɛrɛ de. N b'a fɛ o de don tiɲɛ dɔ bɛ na dɔɔni faso nin bɛ jɔ. A banna. N'a fɔli bɛ Bugula ye k'a faamuya a kumakan ma. Tabarikala a bɛ don ni Ala sɔnna ma. Amadu Dawi kanubagaba dɔ ka bɔ Marseille a ka foli bɛ yan. Tabarikala. Ala ka tile yɛrɛ d'an ma. Ya Rabbi an b'i fo. 20 20 18 65 20 20 18 65 o ye nɛgɛjuru sira ye. Ala dɔ dira. Allo. Ale ka labɛn o ma sabati. 20 20 18 65 20 20 18 65 o ye nɛgɛjuru sira ye. Radio ye Piche FM ye. Allo.
Allô? Sidibe. Daga sama ko bedi. Bashi foita na Sidibe. Bashi kila. Bashi foite. Amba. Ba. Ifo. Ajaranye. Ajangine fo. Aklobila. Anga chorba. Sente kono. Kabula. De trebe fo muti. Kuma chanta yubanda. Ismail sama mamadu sama kene. Tegu maiga. Amba bela jelen fo. Beklobila. Me krengra na ambala mamso do beno ko akafu la sima ko sebe. Madame Sangare. Me mat Traoré. Tabarkala ka Traoré. Kabo sira foro du fi. Ka Traoré. Ega ta puto tali digi adama Sangare. Adama. Ay no ne émission da na dege. Mama na ka de ne émission ma ba wallahi. Atse baraje. Ay afira no muso tsega fo da aveka du ara jola mena ka na la cheka. Allah. Allah ka kanunto. Amin arabi. Tabarkala. Na magana ro da so madam. Iga fo de na no duanu kon nai. La yini no be ka ke. Akiana galo antado. Ko ga yini duani directeur classe. Ko mo ko ro mi tumbe no ko ni wulu tunga do formation na. Kani ka ale na ka ni place ni récupérer ale bolo. Yana ki bolo do barala. Ya tana ki bolo do barala fara mo ko ro mi ko. Fi do ta ko tunga do formation na. Wulu kun dira. E ala ka yela man na do ko la de nana. O ko mo wulu sigire no ay ma fo ko abala no na ga ko la ka na ke. Mais ko suma ale do. O ko a do vraiment ka treba ngunu kamina. Ya ba ko mo ko ra do ke ta fo ko ka no fara ka ta ko tra formation na. O ka ba yini nyemo ko ko na ko o tie. O ko na isra ka wulu min fo ta gara ko no sra ka nyina bo. Abinya. No ka be jaye ko ele ta fo lo anya se nyamo ma. Tabarkala. Na ko fe. Anga kunan dira ga tiya no check da kwa jodi bi bora ka marama ka fa ma Niger wa ka tidola. Wo be nga jamana sele no yoro mena. Se da so 50 me bi. Anga jamana ni ya ni be ga mi ni. Abana. Musa ka tala ere. Ni kuma da ma fa nya do kuma da ma fi. Abana. Jamana ka aba jamana che buru ma ka jamana o chekele be ba ngwa jamana kaya. Anya ka che ma forno lu tawya. Aba ni ka ma fi ka fa na mi ani. Lene. Ami risu ami na risu ni billahi. Na bi fra ka fa. Abana. Kanga jamana do wa ti pa jamana ko ga o bi ake. Ti to na jamana ko na kanga jamana do ya. Kanga jamana ku di kanga fi ko lu fre. Enza ko burgina to ke be shedi au kono. An jami ko burgina ma ga na jamana ka jamana ma ka fa ma ga ke no. Ti jamana nyamo ko tuma se ka fe bo na. An tuba mo ko fanga ta fanga de da. Abana. Enza ko burgina to ke shedi au ka de bi to ka mana. Ede ba la usura si do be no. Ta bala la kwa. Kimi ngala France ngoro ni amachi aka ngoro ni ni. Min ka ame ano tete be da el nyama o ko au blare no ka ko jemna do kuna funi. Wallahi. O be da jemna au chima no ka jemna do kuna siri. Ada ma de. Emi ne tete e ka ika ada ma de ya. Ne mi fla. Ne be balo. Afla de. E tete be balo so me ne be balo o chokola. Abana. Mais ka adama den ke ne se baro fo ke ka jamana buruja aw bla le ka ko mo kuna sibo mo kuna funa ko da abaka mo kuna siri e mo ni la ka wo ko ko ne ni la ne be ke sa ke penga ke ka baro kuna ro no siri ki jaro siri ki mo hadil charo ne do na ne afọ ko chama be no ni sige ne wole anna mandi anni tide anna ko be to mo de no men se do ala abana ta te frigi fe dana mo do ondo abe bra mi abado le nyuma le do abe bra mi fa abo be kwa tenge me ko me na mi fa pa dan se ga la de kan fa le ko che ko frigi kan mi be me kana je kula ko awa no denge ni fura nyuma ni tuma ne bo nyona anda ya fa nyoma wo tia mais ni ko jugu kɛra ko ka fɔ ko jugu kɛra kɛ min ka kunu ko ne ma mɛmɛ n'o de fi ye kɛ an tɛ fa ɲɔgɔn kan tiɲɛ de don mais tiɲɛ de bɛ nkalon de bɛ fa tiɲɛ kan mɛnɛ ni bɛɛ bɛ fa ɲɔgɔn kan to ni filɛ i bɛ ka fɔ ko sigi kumandi i bɛ fɔ ko bɛɛ ni kumandi o tiɲɛ ye kɛ mais i tɛ faso fɛ an yɛrɛ ka faso buruja bɛ jumɛn no faso yɛrɛ ka sigi ka mali buruja bɛ jumɛn faso in ka d'u ye ka jamana
nyamako ba buruja to be ya to be faso en ka on da bi ko to ke ka ka ki ta fara bala ka jama nyamako do ya ka la bi ko ere sigi ko ni jobe ala ka kere da ben sawali benge Traoré Diallo ba ajaranye Daw oui tamani téléphonie de oui aha kansa aho awo ne ba 72 heures cara 72 heures comme agam nonga chaya na sugu beche aho bolen kwala to den bala ni fana ni pa nali on de maintenant si ta toré ne bolo ni jogena ay pota ka ci gene ni fana da ni ama ak tandu ni fana ta tanki ati ta tara gene de ko to ga ko na ko daw amani ni fe ka sigi ka weleli kɛ a tɛ ka faamu kosɛbɛ Drambe Santana fo ka foli ka di maître Lassana Konate an bɛ foli ni tanuni ko o lase a ma voilà allo aha daw oui aha sisan aha ka fana ka sanction de ka yira ka fɔ ni gendo na sanction fana kun ka da olu kan parce que ko mulera en acte de déshabilitation akira ni fana nana ka nana o ɲɔgɔnna kɛ o ni mɔgɔ dɔw de fana jɛnnen don waaw ko an ka minɛ dɛ olu fana tɛ minɛ ayi supermalien de ye wuli tando olu fana tɛ se ka tunu parce que bi ni ko journaliste dɔw b'a la politicien dɔw b'a la olu fana tɛ ka fɛn bɛɛ dɔn min kan ni mɔgɔ sɔrɔla don min na dɔ nana fɛn fɔ k'olu critiquer mɔgɔw bɛna olu électer mais les meilleures solutions pour moi c'était de citer ces gens-là qui sont en complicité avec Boli tando olu fana ka sanctionner comme Boli gɛnna ni Boli tɛna se ka minɛ aw fɛ olu bɛ se ka minɛ aw kɔni fɛ olu bɛ se ka di non kuma jɛlen don passe o ka tila ka fɛn o ɲɔgɔnna kuma o de kun ka di ne ye kuma jɛlen don passe maintenant en plus de ça ne fɛn fila fɔ gouvernement in ɲɛna n'u ye baara o baara kɛ communication gouvernement in bolo a ka ɲi mais n'u ma baara kɛ fɛn fila kɔnɔ a bolo bɛ wuli ala fɛ na o ye fɛn fila jumɛn ye o ye ministre de commerce a ka don sugu kɔnɔ a ka don o ye tiɲɛ an tɛmɛnen don malo sagi bɛ daminɛ bi bɛɛ b'a dɔn sukaro bɛ daminɛ bi bɛɛ b'a dɔn a da ka gɛlɛn bɛɛ b'a dɔn a da ka gɛlɛn tiɲɛ o ye yɛrɛ la dumuni ko ye kɔngɔ bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la a tigi a kɛ man di k'a bɛ se ka jɔ tiɲɛ don ka dumuni ko ɲɛɲini ka di maliyɛnw ma n'u ma dumuni ko ɲɛɲini ka di maliyɛnw ma n'o bon quelle que soit la population qui est en train de faire a bɛ se ka kɛ dégâts ye o y'o bɔlen kɔ la secteur filanan ça c'est la sécurité lakana ka taa an ka kɔngɔw kɔnɔ an ka burusiw kɔnɔ an faw tɛ sɛnɛla bi ma tando baw tɛ yɛrɛ la tando n'u bɛ ko o ko kɛ n'u bɛ jɔ ka min kɛ olu ye ka jɔ k'o ko de ye tabarikala parce que jadisi mɔgɔ kuntan u bɛ taa fɔ jadisi yɛrɛ binganikɛlaw bɛ ka taa bi mɔgɔw kan o ɲɛna daw fɛ ko min na an tɛ ko bɛɛ kɛ pour que an faw bɛ lafiya cogo tabarikala daw an b'i fo kosɛbɛ madame Maïga Lalament an bɛ foli ni tanuni ko o lase a ma sirakɔrɔ tabakɔrɔ ale tulo b'an na an b'a fɔ Aisha k'a ni sɔgɔma Drama bɛ yen a ta allo an sɔgɔma somɔgɔw bɛ di tɔgɔ ni jamu Bajan Kulubali taximan i Kulubali kuma b'i bolo nba ka kuma allo ngo kuma bɛ maa kɛnɛya cogo min na tabarikala ala k'an kɛnɛya ya rabbi ala ka faso jɔ ya rabbi ala kana jɔ an kan ya rabbi tabarikala komi kɔkanjuguw bɛ ka gɛn o sokɔnɔjugu minnu bɛ yan nɔ olu fana ka kan dɔ ka kan ka fɔ olu tigɛ kan ka jɔ u la k'u yira bɛɛ la an ka je ci min kɔrɔ ka je ci u kɔ la tiɲɛ don an ka lafiya a banna ka t'i sigi radio kɔfɛ don o don ka faso buruja ni jɛn n'a ye a man ɲi anw faw de bɛ yan an baw de bɛ yan siga t'a la an ka fɛn bɛɛ de bɛ yan siga t'a la
ɔ ni taa yɔrɔ wɛrɛ b'u la u ka taa yen u k'an ka faso to yen a banna dɔ kɛra koyi dɔ kɛra salamu aleykum an b'i fo merci 20 20 18 65 20 20 18 65 o ye nɛgɛjuru sira ye allo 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 salamu aleykum Bacha ça va Matou somɔgɔw bɛ di a diyara n ye dɔɔni bɔ arajo mankan na Matou n y'i fo Jalo nba ka Janginɛ fo a tulo b'i la Masi Jalo Farida kɔrɔ dole ye judi ko 500 ko b'a kɔ fama kuma b'a kɔ dɛ Masi ni ma bala anw na o a filɛ dɛ mais Masi fɛn ta ni journaliste minnu bɛ cɛ ka ko la k'a kɛ Ala yɛrɛ kama u minɛna u ma minɛ k'u tɔgɔ bɔ k'u di jamanadenw ma wallahi Masi ninnu y'an tɔɔrɔ nin ye fasoden jugu de ye faso janfala wallahi Ala b'i janfa a filɛ dɛ Masi n y'i sɔrɔ sɔgɔmada n b'i fo a diyara n ye yɛrɛ vraiment Ala ka alamisa jira an na amina yarabi merci an b'i fo allo ale ka labɛn o ma sabati Dramani an ka maa wɛrɛ ta 20 20 18 65 20 20 18 65 awɔ i sɔgɔ Pise FM na e fɔlɔ de b'a mɛn k'a faamu ka tila k'a ɲɛfɔ tɔw ye allo somɔgɔw bɛ di Baasi foyi tɛ somɔgɔw la tɔgɔ n'i jamu ne tɔgɔ Ismaël Samake n bɛ dugu wele ka bɔ Kalabankɔrɔ Samake k'i fo k'i waleɲuman dɔn ka Grand Boula contribuer ani auditeur cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen ko bɛ Tarawele fo a diyara n ye kosɛbɛ an bɛ dugawu de kɛ hali bi Ala k'an bɛn sɔrɔ amina yarabi Masa an ka jamana ko in na an ye fɛn fɛn fɔ o bɛɛ kɔfɛ an ko an ni mɔgɔ bɛ jɛ vraiment a ka kɛ i ka bonya ani an ka bonya kɔnɔ maintenant CEDEAO ka représentant malheureusement fɛn min tɛmɛna ani jamana ɲɛmɔgɔ cɛ o tiɲɛjɛ fɔli la anw tɛ o de dɔn sinon o tun b'a to an bɛ se ka caman fɔ o kan sinon fɛn min don a ka d'an ye an ni mɔgɔ bɛ jɛ o kɛra jamana o kɛra jɛkulu ye an ka ɲɔgɔn bonya sans quoi vraiment a ko ma nɔgɔn maintenant o kɔfɛ fɛn min ye jamana in bilama ye o yɔrɔ de kɔni bɛ yen ne bɛ n sinsin o kan jamana in an bɛ san damadɔ bɔ ko ko bɛna a bɛɛ bɛna fila a bɛ n'a fɔ Mali kɔnɔ fɛn 3 tɛ yen walima 4 tɛ yen fɛn bɛɛ ye fila de o fila ye ne bɛ n yɛrɛ kɔlɔsi o la kosɛbɛ fila ɲɛ mun ye élection na an ye an jɔ IBK walima Sumayila accord ko la fɛn jugu ni fila bon ne bolo fanga in walima jamana in bɛ cogo min na bi minnu bɛ ka u opposer fanga in tagacogo la an k'u lajɛ an ka dɔn lajɛ u fɛ yen minnu fana bɛ fanga la an ka to cɛmancɛ la an ka dɔn lajɛ u fɛ yen an kana sɔn abada an bɛɛ k'an fara ɲɔgɔn kan fan kelen fɛ nin ko in na parce que rien n'est clair mɔgɔ minnu bɛ jamana kɔnɔ bi ni mɔgɔ tɛ se k'a tiɲɛ f'u ye olu de kan ka lakana sabati ka tila ka élection organiser maintenant si toutefois sécurité ma garantie dɔw b'a faamu k'a fɔ vraiment ils n'ont pas la volonté de garantir la sécurité pour aller aux élections donc o yɔrɔ ye o ka lajɛ de toutes les façons nous sommes dans la démocratie ni kalata ta an ti bɛn k'o kɛcogo la mais a ka kɛ bi walima a ka kɛ sini walima a ka kɛ san moi je pense que o bɛɛ bɛ wolo baro dɔw de kɔnɔ min b'a to jamana in bɛɛ bɔ tan tabarikala mais an b'a ɲini ɲɛmɔgɔ fɛ u ka volonté sɔrɔ ka lakana sabati ni Ala sɔnna ka jamanadenw sago de kɛ n'o kɛra ko dɔw an hakili la an bɛ hakilidabɔ kɛ o kan ni Ala sɔnna ma mais ko to in de k'u ka taa n'a ye gɛlɛya de bɛ o la Samake an b'i fo merci beaucoup 20 20 18 65 20 20 18 65 bɛɛ n'i hakilina don faso jɔliko la a ka kɛ bonya ani karama o kɔnɔna la dara a lajɛ ni maa wɛrɛ bɛ yen an k'a lajɛ ka o ta 20 20 18 65 20 20 18 65 allo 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 an ce nba tɔgɔ n'i jamu Diko frère Diko Nyamakoro wala terge Nyamakoro be ni terge wallahi ba ke hoyte alhamdulillah ini fama kera tabarkala bashi foyti jangine bashi foytala alhamdulillah tabarkala bon foldo ajarani kusobe ajarani Diko merci beaucoup Diko 20 20 18 65
Salif Jara Dawda Bugula a kuloba na an bɛ foli ni tanu an b'o lase a ma k'a ni sɔgɔma 20 20 18 65 20 20 18 65 allo allo ani sɔgɔma hɛrɛ sira somɔgɔw bɛ di alhamdulillah basi foyi tɛ yen tɔgɔ ni jamu Musa Jara Jura de Tara i Jara nba kuma b'i bolo alhamdulillah an bɛ i fo k'i barikada a diyara n ye jamana ko ka barikada halisa a ka faso ɲuman la a diyara n ye ni ka di ne ye i bɛ se ka kuma dɔ fɔ ko ka ɲɔgɔn kun ɲɔgɔn hakilila kɔnɔna la mais n'i y'a dɔn ka fɔ kuma tɛ ka bɔ mɔgɔ min da o i bɛ se k'u bonya ka hakilila kɔnɔna la cogo di n'i y'a dɔn n'i y'a dɔn ka fɔ ko hakilima tɛ mɔgɔ min na a ka kumakan na n ko o y'a hakilina de ye mais déjà o dɔnnen don ka fɔ ko hakilina man ɲi maa ka bonya hakilila kɔnɔna la ok a faamuda voilà a faamuda a bɛ baara min na sisan a contrôle fɛ quoi a diyara n ye kosɛbɛ an bɛ min kɔni fɔ dɔrɔn ko tɛ mɔgɔ sera ka courage min sɔrɔ ka nin min kɛ nin a diyala n ye a bonyala ma tabarikala n'u sera ka journaliste ko ninnu fana tɔgɔ d'a ma n'aw ye kari kɔnɔ a bɛ fɔ ko wala o de ka d'an ye quoi ni ala sɔnna a ma i jalo an b'i fo merci voilà Dra an bɛ foli ni tanu ka di lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini sɔgɔma ni ala jɛra n'a ye nɛgɛ kaɲɛ 7 o waati sini su fɛ tuguni an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan an y'o de fɔ Nusar a donna kɛlɛ la bɔli min ni a bɛ sen na n'a kan ka kɛ jumadon k'a tɛ se ka kɛ olu ko cogo si de la a ye waati ɲini an fɛ an ye waati d'a ma o la sini su a bɛna kuma nɛgɛ kaɲɛ 21 ka taa bila nɛgɛ kaɲɛ 23 la an bɛna kuma d'a ma hakilina min bɛ a la wulikajɔ min fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ yen ko jumɛn bɛ yen n'olu dogolen don ko olu bɛɛ lajɛlen da kɛnɛ kan Nusar a bɛna o baara kɛ sini su nɛgɛ kaɲɛ 21 sini kɛnɛ sa o débat public ye jama ka bɔ jama ka na an ye wele bila Kuyate ma ka wele bila Adama Ben Jara Ben le cerveau Katikaw ka Sarko an ye wele bila ma a bɛna olu maa fila journaliste bɛ n'u ɲininka jama fana an bɛ kuma di jama fana ma jama fana ka o ɲininka an ye heure 2 d'u ma nka n'a ka di jama ye hali n'u ko an k'a kɛ heure 10 ye an b'a ko ye heure 2 de ye radio se a tɔ o bɛ san ka fara kan sabula heure tɔ min bɛ kɔfɛ o ye maa wɛrɛ ta ye yan walasa an ka o sɔrɔ ko o fara an ta kan a bɛ san a tigi fɛ de a bɛ nin cogo de la radio baara bɛ ten heure min y'i ta ye o de y'i ta ye